kuma daminɛ ni foli ye fɔlɔ. Foli min ni b'o adressé an ka ɲɛmɔgɔbaw la k'a daminɛ direction régionale de la santé la ka taa direction générale de la santé o n'a SR fo ka se ministère mɔgɔw ma. Hakili la baara min bɛ kɛla nin a bɛ kɛla olu ka hokumu kɔnɔna na. N'i y'a ye anw ɲɛyɔrɔ sɔrɔla la u bɛ danaya dɔ ko fɔ o danaya an jija an b'o lafa. Donc pour que kana question in yɛrɛ la continuum des soins semaine kelen a initieli ne hakili la ko ɲumanba de don. Ko ɲumanba min don ne b'a bila fɔlɔ kalan minɛn kɔnɔ parce que a semaine kɔnɔna na kalanden minnu yɛrɛ bɛ n'olu ye stagiaires ye a b'a permettre fɔlɔ ka caman fara olu ka dɔnniyaw kan parce que u bɛna min k'an fɛ yan o y'a phase pratique de ye. Hakili la o ye phase théorique bɛ kɛ u b'o kɛ fɔlɔ. Donc o kalan kɔnɔna na stagiaires minnu yɛrɛ bɛ continuum na ala y'anw gɛrɛjɛgɛ mɔgɔ 4 na u n'u ka professeur min b'u encadrer le cher aîné professeur Traoré voilà a b'a to olu bɛ dɔnniya caman sɔrɔ. Donc olu fana bɛna tile 2 min k'an fɛ yan o bɛ kalan dɔɔni fana fara anw fana ka kalanden minnu bɛ olu ta kan ani ala an ka mɔgɔ dɔgɔtɔrɔ minnu fana bɛ yan n'olu yɛrɛ gynécologue obstétricien déjà ka dɔ fara olu fana ka k'u tulo lasɔmi ko caman na. Voilà, ne yɛrɛ gynécologue obstétricien a b'an bɛɛ nafa en tant que médecin chef. O ye kalan ta yɔrɔ ye. Ni kalan ta yɔrɔ bɔra la a bɛ na ni lakɔlɔsili fana y'a nafa dɔ ye. Lakɔlɔsili min kɔnɔna na a semaine kɔnɔna na kɔni a b'a to bɛɛ bɛ dɔ fara i ka janto yɛrɛ la cogoya kan baara kɛcogo ɲuman kɔnɔna na. N'o tɛ baara kɛcogo jugu tɛ an bɛ yan min kama o ye baara kɛcogo ɲuman ka banabaatɔw nimisi wasa. N'a nana fɔ sa ko continuum kɔnɔna na sanko semaine in kɔnɔna u bɛ profiter ko 0 décès maternel 0 décès néonatal o kɔrɔ tɛ ko waati wɛrɛw la ko an fana ka laɲini tɛ o ye mais bɛɛ b'a dɔn baara gɛlɛya n'a fɛnw kama ni renforcement nana waati min kɔnɔna na fo renforcement fana jɔyɔrɔ ka ye o de kama défi min lancera 0 décès maternel 0 décès néonatal mɔgɔw k'a faamu a kɔrɔ tɛ ko waati wɛrɛ tɔw la an bolo jiginnen don an bolo yɛlɛlen don o fɛn na donc o ye lakɔlɔsili yɔrɔ dɔ ye. Dɔwɛrɛ min fana b'a la o ye baarakɛɲɔgɔnya falenfalennu a b'a to o bɛ sinsin cogo di parce que nin kɔnɔna na Somago n'o ye société malienne de gynéco obstétrique ye olu ka bolo di ɲɔgɔn ma sen b'a la ani faculté de médecine parce que mɔgɔ minnu bɛ former la nin olu ka diplôme ko b'o la n'o bɔra yen o na SR yɛrɛ min fana bɛ yen ni santé de la reproduction yɛrɛ kalifalen don o ma kosɛbɛ. Ministère ka hokumu kɔnɔna na ni direction générale de la santé ka minɛn kɔnɔ an bɛ Bamakɔ région de la direction régionale de la santé o fana k'u bɛɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara anw fana kan hakili la n'i nana anw ka yɔrɔ la a bɛ f'o ma le niveau opérationnel CSRF dɔrɔn tɛ centre de santé de référence dɔrɔn tɛ an ka CESCOM bɛɛ lajɛlen b'a la ala barika la 12 b'an bolo commune 1 na ka fara an ka structure confessionnelle fana bɛ yen. Confessionnels la olu ye structure 3 ye n'o bɔra yen structure privée bɛɛ fana b'a la yɔrɔ o yɔrɔ la santé de la reproduction sango muso lakɔlɔsi muso jigin mun bɛ kɛ yɔrɔ minnu na u bɛɛ sen bɛ nin semaine kelen baara in na u bɛ baaraw mana kɛ jaabi minnu sɔrɔla baaraw la o fɛnw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a jateminɛ n'i y'a sɔrɔ fɛnw ɲɛna a ma ɲa donc ne fɛ o bɛɛ bɛ ko min na o kɔni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o ye ko ɲuman ye o mais mɔgɔ b'o fo fɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka duwawu kɛ min b'a to o bɛ se ka caya san kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 ɲɔgɔn hakili la Somago ni faculté cɛsirilen don o ko la ani ONASR yɛrɛ walasa san o san kɔni n hakili la a tɛ dan siɲɛ 1 ma nin ye ɲinata kɔni fɔlɔ ye an bɛ duwawu kɛ siɲɛ wɛrɛ ta ala k'o fana k'an ɲɛna mais an bɛ nin semaine kɔnɔna na an b'an jija an jɔyɔrɔ ye min y'a la an b'a fa voilà welewelekan min bɛ ne bolo k'a fɔ banabaatɔw ma parce que bon a bɛɛ la an t'a fɔ ko banabaatɔw an b'a fɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ besoin b'olu la santé de la reproduction kɔnɔna na an b'u wele ten fo a terme yɛrɛ nana k'a kɛ ko client nka o client fana ma faamu mɔgɔ caman fɛ olu ko ni client ko donna ko la a bɛ kɛ i n'a fɔ a kɛra feere ni jago ni fɛnw ye santé kɔnɔna na client fɔ kun ye ka halisa ka fanga di mɔgɔ min bɛna anw sɛgɛrɛ kɛnɛya ɲinini na kɛnɛya ta ɲinini na dɔw bɛ yen fɛn t'olu la olu bɛna de pour que fɛn ka n'u sɔrɔ hali muso kɔnɔma ta bɛ bila o minɛn kɔnɔ parce que a yirala k'a fɔ gɛrɛjɛgɛ tɛ bana ye gɛrɛjɛgɛ y'a dama togoya ye min b'a to muso ala barika la ale bɛ se k'a ka denw kɛ donc ale ni lakɔlɔsili minnu ka kan o bɛ don prévention cadre kɔnɔna na ni surveillance ni o weleweleda o bɛ kɛ musow yɛrɛ de ma fɔlɔ olu minnu concernelen don a ko la kosɛbɛ
weleweleda filanan bɛ taa minnu fɛ muso cɛ parce que n'i y'a mɛn santé de la reproduction a ka ca la a bɛ muso a n'a cɛ nka hali muso misɛnnin minnu bɛ yen hakili la olu fana jɔyɔrɔ b'a la mais fangaba dilen don min ma kosɛbɛ kɔnɔmaya ani jiginni lakɔlɔsili o de y'a barikama yɔrɔ ye donc o la bɛɛ ɲiyɔrɔ b'a la ni n ko bɛɛ ɲiyɔrɔ b'a la cɛ ni a muso dɔrɔn tɛ u bɛ sigida dɔ la u bɛ du dɔw kɔnɔ o mɔgɔ ninnu bɛɛ de kan k'u janto kɔnɔmaya la o cadre fana kɔnɔna na hakili la niveau communautaire la bɛɛ jɔyɔrɔ b'a ko la cogo di anw ye techniciens ye CCRF la agent technique bɛ yen mais n'i sera CESCOM niveau la ka ban dɔrɔn techniciens bɛ yen mais communauté yɛrɛ ka représentants bɛ yen olu de bɛ dɔgɔtɔrɔso ninnu na kɔlɔsi o ye ASACO ye o ASACO ninnu fana bɛ se ka cɛsiri kɛ kosɛbɛ walasa baara in bɛ ɲɛ cogo min na ASACO bɔlen kɔ olu fana ka jɛkulu dɔ bɛ yen o ye FELASCOM ye n'olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ niveau régional la FERASCOM donc ASACO fana sen b'a la ko fana bɛ yen n'i b'a kɛ sigida la a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ dɔw fana ka yamaruya n'u ka cɛsiri t'a la o ye dugutigiw n'u ka conseillers fo ka taa se collectivité min yɛrɛ ye état ka représentation au niveau commune Michel le maire et son conseil communal olu bɛɛ ka cɛsiri bɛ nin ko in na walasa baara in a bɛ se ka ɲɛ olu bɛɛ de kan k'u hakili to nin ko in na fo ka taa se kunnafoni di wɛrɛ minnu bɛ dugu kɔnɔna na n'o ye presse mɔgɔw ye an balimakɛ dɔw yɛrɛ bɛ ani e yɛrɛ fana bɛ ka rôle min jouer o bɛɛ sen b'a la walasa ka kunnafoni jɛnsɛn alaw bɛ ka nin fɛn minnu ta nin hakili la a dabɔra min kama o ye walasa a kow ka ko ladɔn walasa mɔgɔw hakili k'a ye k'a fɔ muso kɔnɔma ani lakɔlɔsili de ka kan sanko ni jiginni waati ni fɛnw surunyana ka fɛɛrɛw ka tigɛ min b'a to gɛlɛyaba kana don olu la ala ka muso ɲuman bɔ ala ka denyɛrɛni ɲuman na o de ka fisa sigida la o baara ninnu bɛɛ fɛnɛ na n y'a fɔ cogo min na an bɛ niveau communautaire min na jɛkulu wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se k'ale dɛmɛ don o la o ye a bɛ fɔ olu ma organisation de la société civile hakili la n'a ko ninnu daminɛna u bɛɛ lajɛlen de bɛ kunnafoni bɛɛ k'i cɛsiri min jɔyɔrɔ ye min y'a la walasa baara in semaine kelen kɔni kɔnɔna na walasa ka kunnafoni k'a cari kosɛbɛ ani ka kumaɲɔgɔnyaw caya walasa bɛɛ lajɛlen hakili ka se ka jigin muso kɔnɔmaw n'u ladoncogo ani jiginni cogoya ko ɲumanw na walasa a bɛ se ka na ni nɔgɔya caman ye sigida la ni o société civile mɔgɔw fana bɔra yen a ma ban an ye service technique wɛrɛw bɛ yen min ye développement social b'o la promotion de la femme b'o la ninnu bɛɛ n'u ka togoyaw bɛ yen min b'a to dɛmɛ bɛ don a ko ma togoya min na olu fana mana bɔ a la service technique tɔ wɛrɛ minnu fana bɛ yen n'o ye sécurité mɔgɔw ye olu bɛɛ b'an dɛmɛ a ko ninnu na donc c'est le lieu de rappeler à ce que bɛɛ lajɛlen k'i jija walasa nin baara sugu mana wuli a bɛ sigida développement de ko fɔ jeunes yɛrɛ fana b'a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ procréation ça rime un peu avec la jeunesse donc jeunes fana ka cɛsiri k'a ko la kosɛbɛ an hakilila an ka baaraw bɛɛ bɛ taga o sira ninnu fɛ a caman na u yɛrɛ fana bɛ jiginni ko cogoya ni fɛnw u kɛlen don ka u bɛ labɛn dɔw kɛ mais o bɛ kɛ waati wɛrɛ kɔnɔ min tɛ continuer min donc de passage an bɛ jeunesse fo o fɛn ninnu na kosɛbɛ ni o fɛn fana bɔra a la a ma ban a kuma ka ca an bɛ caman de fɛn k'a fɔ ko continuum semaine in kɔnɔna dɔrɔn na baara ka dan o ma o de ka mɔgɔw hakili lajigin an ka kɛ continuum in kɔni bɛ kɛ k'an hakili lajigin mais n'o tɛmɛna an ka hakili to a la ale se ka kunnafoniw jɛnsɛn aspect gɛlɛman dɔ b'a la min bɛ bɛɛ fana concerné o ye bɛɛ b'a a dɔn k'a fɔ maternité joliko ka gɛlɛn jelibɔn ka na ka teli yen fan fɛ muso dɔw ka jiginni na jelibɔnw ni fɛnw bɛ k'a la donc continuum min fana senfɛ an hakili kana bɔ yɔrɔ min kɔ o ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ka joli di waati o waati a b'a to dɛmɛ bɛ kɛ population ma sanko ka taa maternité yan fan voilà n bɛ fɛ k'an da se o yɔrɔ ninnu ma yɛlɛma ninnu yɛlɛma ninnu a diyara an ye fɔlɔ a ka d'an ye parce que an ka laɲini kun don a mɛnna ala ye a sabatili fɛnw kɛ hakili la baaraw daminɛna an bɛ se ka min fɔ a la fɔlɔ o kɔni ye ka jamana ɲɛmɔgɔbaw fo hakilina in na mɔgɔ bɛ yen ni o da ɲumanw bɛ ka don a la ka kow ka ɲɛ kosɛbɛ ka duwawu ɲumanw kɛ an bɛ foli k'o bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn k'a fɔ o yɛlɛma minnu bɛ ka don fɛn na min yɛrɛ ye yɔrɔ kura jɔ ani ni ala y'an gɛrɛjɛgɛ kosɛbɛ minɛn kuraw fana ka k'a la o b'a to baara kɛcogo ɲuman dɔ bɛ fara o kan donc o ye an bɛ se ka min fɔ yɔrɔ yɛlɛmali cogo la bon min fana ye semaine continuum yɔrɔ ye n t'a dɔn ɲininkali kɔnɔna na ale fana jɔyɔrɔ b'a ko la baara minnu sigira ɲɔgɔn kan walasa a tɛmɛcogo ka ɲɛ
mɔgɔ bɛ yen technicien na n'o o sen bɛ baara ninnu na ka taa daminɛ maternité baarakɛla ka se chirurgien ka se laboratoire ka se pédiatrie surtout néonatologie mɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen de cɛsirilen don walasa ko in cogoya bɛ ka ɲa an tɛ ɲina chauffeurs kɔ les ambulanciers minnu b'a ni muso ka jiginniw gɛlɛyara ou bien ni gɛlɛya donna denyɛrɛnin ka kow la CESCOM niveau la ka taa u nɔfɛ ka na n'u ye CSRF la walasa u bɛ se ka lasago ka ɲa cogoya min na nin ye kɛnɛ min na olu bɛ fo kosɛbɛ ani comité minnu bɛ o fɛn ninnu fɛnɛ gérer hakili la o fɛn ninnu sigilen don ɲɔgɔn kan ani surtout au niveau du CNTS banque de sang an n'olu ka kumaɲɔgɔnya ni dɛmɛɲɔgɔnya fɛnɛ na walasa togo bɛɛ ka kɛ joli kana dɛsɛ bɛɛ ka joli sɔrɔ ni i mago b'a la a n'a a utiliser togo ɲuman kumakan laban o ye ka aw yɛrɛ fo fɔlɔ parce que aw de bɛ o yɛrɛ de opportunité di walasa hakilina minnu b'an na nin an ka se k'olu fɔ u ka lase yɔrɔ min bɛ halisa population nafa parce que a fɔkunba yɛrɛ olu ye population ka janto a yɛrɛ la fɛn bɛ yen n'o bɛ bange kun kan u k'a minɛ barika la muso ka kɔnɔmaya kabi a daminɛ ka a jateminɛ kosɛbɛ fo ka taa se jiginni yɔrɔ ni fɛnw ma a b'a to camanba bɛ bɔ kɔlɔlɔw la kɔnɔmaya ni lakɔlɔsili ka kan hakili la o lakɔlɔsili la dɔgɔtɔrɔw ye dɔnniyaw sɔrɔ o kow la muso lakɔlɔsili cogo ɲuman k'o sira don a kɔrɔ muso a fɔra ko n'i y'a dɔn k'u ye gɛrɛjigɛ sɔrɔ yɔrɔ min na wagati kɔnɔ t'a la dɛ dɔw b'a fɔ ko ni kalo 3 dafara de k'i bɛna wagati kɔnɔ t'a la gɛrɛjigɛ sɔrɔ o ni k'i magɛrɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ la min b'a to a bɛ f'o ma premier contact k'a lajɛ gɛrɛjigɛ don wa gɛrɛjigɛ ni ɲuman don wa a bɛ a n'a lakɔlɔsili tɔw bɛ kɛ cogo min na ani a bɛ na musaka minnu ni fɛn minnu fɛ i yɛrɛ hakili k'olu jateminɛ i yɛrɛ ye walasa a tɛmɛcogo ɲuman bɛ kɛ cogo min na parce que a ka ca la kuma caman a bɛ fɔ a fɔra ko ni mago in bɛ eko kan ka kɛ a na jolitaw kan ka kɛ wari tɛ yen donc olu bɛ na ni gɛlɛyabaw ye walima jiginni don selen ko wari tɛ yen olu gɛlɛya ninnu ka ca kɔnɔmaya ni labɛn de ka kan o laban ye muso ka kɛnɛya ani jiginni yɛrɛ waati jiginni tɛmɛcogo ɲuman ani jiginni tile filaw tɛmɛcogo ɲuman denyɛrɛnin fana ladoncogo ɲuman kuma laban pepewu ye min a tuguni ka tila ka aw fo a n'an ka ɲɛmɔgɔbaw minnu ye nin opportunité di walasa a nafa dɔ ka se hali population ma kalan b'a kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na lakɔlɔsili b'a kɔnɔ kumaɲɔgɔnyaw b'a kɔnɔ wa fɛn min fana don jamana yɛrɛ fana ka ɲɛtaga fana b'a kɔnɔ. Ne tɔgɔ Dr Isabelle Traoré. Ne ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw furakɛli ma anw ye pédiatre ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na n ka surun denyɛrɛninw na kankuru ye ladon ye min bɛnnen bɛ denmisɛnninw ma minnu nana ka sɔrɔ kalo 9 ma dafa walima minnu fɛnɛ kalo 9 dafara mais u ka dɔgɔ an b'a fɔ minnu surtout minnu ma kilo 2 sɔrɔ fɛn ma kilo 2 sɔrɔ kankuru bɛrɛ bɛnnen b'olu ma den minnu ma se ani den minnu ma kilo 2 sɔrɔ hali n'a ye kilo 2 sɔrɔ anw b'a kɔlɔsi kankuru hukumu kɔnɔ ni fɛn ma kilo 2 ni tila sɔrɔ bɛɛ bɛ don mais minnu bɛ kankuru yɛrɛ kɛ a ɲɛma o y'olu de ye kankuru ye fɛn ni den nana ka sɔrɔ a ma se den sebali mɔgɔ bɛ funteni de la lakɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ ko n'i ye den da a ba disi la a bɛ funteni sɔrɔ i b'a sɔrɔ n'a bɛ tubabu ka machine kɔnɔ to an b'a fɔ ko couveuse donc an b'a fɔ dɔgɔtɔrɔkan na incubateur mais n'i ko couveuse mɔgɔ caman b'a faamuya ni den ma se wala a ka dɔgɔ ani couveuse de ka kan mais lakɔlɔsiliw y'a yira sisan k'a fɔ ko ni den min ka kɛnɛ bana t'a la fosi a ka dɔgɔn dɔrɔn de i b'a ta k'a da a b'a disi la aw dɔgɔtɔrɔw b'a kɔlɔsi don o don an b'a lajɛ an b'a peser an b'a kɔlɔsi a kan ka sin hakɛya min ba bɛ sin hakɛya min d'a ma baaramisɛnnin fɛn kan ka kɛ a bɛɛ bɛ kɛ k'a to ba disi la n'a bɛ ba disi la a bɛ farisogo sɔrɔ a ka ɲi a kunkolo sɛmɛ ma ba yɛrɛ sinji bɛ fa kankuru nafa ka ca n'an ko an b'a fɔ an bɛ se k'a fɔ fo sini sɔgɔma a bɛ den sebali dɛmɛ a bɛ bonya an ka den caman kɛra premier ye école la caman ye DEF sɔrɔ salon an ye baara daminɛ a mɛnna Mali la a ka sɔrɔ denmansaw sɔnna denba sɔnna k'a timinanja a ye dɛmɛbaga sɔrɔ a ka du kɔnɔ hali ni ba timinan ka di n'a ma dɛmɛbaga sɔrɔ kankuru baara man gɛlɛn mais i bɛ timinanja de a bɛ kɛ wagati bɛɛ ni den nana dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ y'a lajɛ k'a fɔ denmisɛnninw bɛ da denyɛrɛninw bɛ da yɔrɔ min nin den a ka dɔgɔn bana t'a la an bɛ se ka nin bila ka taa kankuru la hali ni tile 2 don hali ni tile 1 don a bɛ se ka da ba disi la n'an y'a da ba disi la
a tɛ taa so a bɛ to an bolo an b'a kɔlɔsi an b'a lajɛ n'a ye den don ka ɲɛ an b'a lajɛ ni den donna n'a kunna den na an bɛ lakɔlɔsiliw kɛ an bɛ ɲɛfɔli kɛ ba ye a kan ka sin min cogo di a kan ka sin min wagati jɔ ni min bɛ se ka sin min o ta bɛ sin min an bɛ tila ka dɔɔnin bisi kutu la k'a di a ma ni den wolola ni den o den ni bana tɛ min na a bɛ se ka don disi la a bɛ kankuru daminɛ joona a bɛ bonya ka ɲa farafinna ka di Mali de ka di kosɛbɛ a bɛ don bɛɛ disi la parce que n'an ko an bɛ ba dɔrɔn ta ba jiginnen kura don kuma la a degunnen don dɔw ta ye césarienne ye mais an bɛ mɔgɔw sɔrɔ an bɛ buramusow sɔrɔ an bɛ kɔrɔmusow sɔrɔ an bɛ terimusow sɔrɔ an tɛ faw de sɔrɔ kosɛbɛ sinon fa yɛrɛ fana bɛ se k'a dɔn bɛɛ de mɔgɔ o mɔgɔ ka kɛnɛ farikolo la bana ci la i ni hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ jama ka hakɛ to nin bɛɛ bɛ se ka kankuru kɛ kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ t'a la kɔlɔlɔ b'a la parce que fɛn tɛ kunw la ni ka sɔrɔ minnu ma se prématuré ninnu olu tɛ se ka bana fosi tɛ kunw la u farisogo fɛn bɛɛ ma dafa sukaro bɛ jigin joona fɛn dɔw bɛ yen calcium ninnu an b'a fɔ k'olu bɛ jigin joona n'an m'u dɛmɛ k'u tɔpɔtɔ a ka gɛlɛn u ka balo ka gɛlɛn bon n'u ma bonya u bonya kuma la u bɛ tila ka na ni fiɲɛ ye u ka hadamadenya na ani hakili ko yɛrɛ la donc o de y'a to an b'u don kankuru la n'i y'u don kankuru la a ka ca ala fɛ u bɛ farisogo sɔrɔ donc kunkolo sɛmɛ in bɛ dilan a dilancogo la problème si tɛ kɛ den na n'a kɔrɔbayara ni ala ka diɲɛ ye dɛ musow ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔsow la u ka peseli kɛ peseli nafa bɛ ba kan a nafa bɛ den kan n'i bɛ peseli kɛ sɔmi bɛ kɛ joona k'a fɔ nin den peut-être nin bɛna k'a la u bɛ jolitaw kɛ écho bɛ kɛ kuma dɔw la barajuru bɛ meleke den kan na n'i ma écho kɛ i t'a dɔn n'i nana k'i b'o la jigin cogo modèle dɔ la den bɛ se anw den kɔlɔsilaw ma kuma o b'a sɔrɔ a sɛgɛnna maintenant ni kɔnɔ fɛnɛ ni den bɛna muso bɛna jigin ka sɔrɔ a jigin kuma ma se ni mɔgɔ min bɛ peseli kɛ o b'a fɔ nin baara dabila nin dabila furakɛli minnu bɛ se ka kɛ mais n'i ma peseli kɛ i t'olu dɔn dɔw bɛ na dɔrɔn u bɛ jigin balina bɛ k'u la n'i bɛ peseli kɛ a ka ca ala fɛ balina tɛ k'i la i bɛ den kɛnɛman sɔrɔ k'a fɔ denfaw ye fɛnɛ hali ni kɔnɔɲɛ 3nan don 4nan 5nan 6nan a bɛɛ la peseli kan ka kɛ parce que kuma la an b'a ye ni muso tera kɔnɔɲɛ 5 kɔnɔɲɛ 6 ma u b'a fɔ k'u bɛ garisɛgɛ dɔn u b'a dɔn nka ala ta bɛ yen dɛ ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'a ma. Semaine de continuum ye hakilina ɲuman ye parce que a b'a to dɔgɔkun kɔnɔna na ka se ka jateminɛ kɛ muso minnu u kɛtɔ ka bange di mɔgɔ si ni kana to bange dili la ani den minnu bɛ wolo fana o den ninnu ka se ka mɔ ka ɲa den ninnu si kana se ka tanya donc o lakɔlɔsili kɛrɛnkɛrɛnnenya don donc a semaine kɔnɔna na a nafa ka bon an ma kosɛbɛ parce que dɔ bɛ na ka fara dɔgɔtɔrɔw kan dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw baw wɛrɛw bɛ na ka na fara an kan an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc pour que ka se ka denyɛrɛnin sara bali an ka baarakɛyɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pédiatrie la n'o ye service de néonatologie denyɛrɛninw bɛ furakɛ yɔrɔ min na donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka furakɛli ɲɛsinnen bɛ denyɛrɛninw dɔrɔn ma donc an bɛ denyɛrɛnin minnu sɔrɔ ka caya i bɛ taa sɔrɔ muso dɔw bɛ yen u bɛ jigin ka sɔrɔ kɔnɔbara ma se kɔnɔbara den bɛ na ka sɔrɔ a na kuma ma se n'a bɛ fɔ o ma ko prématuré donc an b'olu sɔrɔ ka caya an bɛ den dɔw fana sɔrɔ i b'a sɔrɔ kɔnɔbara sera mais den yɛrɛ ma ka poids normal sɔrɔ a bɛ fɔ olu ma hypotrophie an b'olu sɔrɔ an bɛ den dɔw fana sɔrɔ jiginni kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ tin gɛlɛyara muso ma donc ni tin gɛlɛyara den bɛ se ka ɲangata sɔrɔ o la o ɲangata bɛ se k'a daminɛ fiɲɛ bɛ tigɛ kunkoloso la fo ka na se fɛn camanw ma donc o bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase denyɛrɛnin ma donc o denyɛrɛnin ninnu fana an b'olu fana sɔrɔ yan nɔ an bɛ denyɛrɛnin dɔw fana sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ infection de b'u la c'est à dire u fariw bɛ kalaya kojugu u tɛ se ka sin sama a dɔw bɛ ja donc o dɔw fana olu caman bɛ na an fɛ yan nɔ donc an ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenyanen bɛ olu furakɛli de ma den yɛrɛ ka denyɛrɛninya kɔnɔna na n'a ma ladon ka ɲa ou bien ni bana dɔ y'a sɔrɔ n'a ma se ka furakɛ ka na a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ mun ye den yɛrɛ ka mɔ kɔnɔna a bɛ se k'o ɲangata dɔ lase o ma i bɛ taa sɔrɔ denw bɛ yen nɔ normalement ni den ye kalo 3 sɔrɔ den kan ka s'a kunkolo kɔrɔ n'a ye sera kalo 6 kalo 7 ninnu ma sigili kan ka commencer ka daminɛ donc a den dɔw bɛ yen u bɛ kalo 3 u ta fo kalo 6 kalo 7 u tɛ se hali u kan kɔrɔ sigili fana bɛ kɛ problème na ni sigili kɛra problème na gunuma fana bɛ o fana bɛ kɛ problème na fo kana s'u ka tagama ma o bɛɛ bɛ se ka bila retard la
o y'a la nɔgɔmani ye dɔw yɛrɛ kunkoloso sɛmɛ yɛrɛ bɛ bila retard la parce que le fait que fiɲɛ sɛmɛna fiɲɛ tigɛra kunkoloso la o bɛ kɛ sababu ye ka degun lase kunkolo zɛmɛ fana ka développement ma donc o den masinaw très généralement u bɛ retardw kɛ u hakiliw tɛ sigi ten ba la kosɛbɛ kosɛbɛ voilà donc a den masinaw u tɛ kɛ den lasagolenw ye quoi voilà donc o ye degun belebeleba ye parce que n'a fɔra e den ka san 2 san 3 sɔrɔ a tɛ se ka sigi a tɛ se ka kuma a tɛ se ka fosi k'a yɛrɛ ye yɔrɔ o ma nɔgɔn donc alors que fɛn min don n'a sɔrɔ grossesse kɔnɔbara suila ka ɲa jiginni fana ka kɛ ka ɲa condition ɲumanw kɔnɔna na fɛn minnu don an bɛ se k'u tanga d'accord o min filɛ nin ye ni den nana ka sɔrɔ a na kuma ma se parce que kɔlɔlɔ b'o fana na kɔlɔlɔ caman de b'o la ni den nana ka sɔrɔ a na kuma ma se i b'a sɔrɔ kunkolo zɛmɛ ma kɔgɔ dusukun ma kɔgɔ fogofogo ma kɔgɔ nogo ma kɔgɔ donc olu bɛɛ bɛ se ka kɛ problème ye den na tagalen ɲɛfɛ i n'a fɔ sisan nɔ ninakili fereke bɛ se ka k'u la n'u ye dumuni kɛ dɔrɔn dumuni bɛ se ka bɔ u n'u da fɛ parce que datugulan min bɛ œsophage dumuni tɛmɛsira fɛngɛ datugu i bɛ taa sɔrɔ o ma kɔgɔ donc ni dumuni bɔr'o fɛ u bɛ se ka na fogofogo la o fana bɛ se ka na infection ye olu bɛɛ y'a dama problème ye donc maintenant a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ o den minnu ma se nin ye animaux dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ko kanguru a bɛ Afrique centrale yan fan fɛ o b'a den wolo depuis den bɛ kalo 2 la mais a bɛ den lamɔ a poche de kɔnɔna na donc ni den lamɔna poche in kɔnɔ den b'a ka mɔ bɛɛ k'o kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ kisi o ma a ka température bɛ régler et puis tout donc sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko bunahadamaden fana n'a nana ka sɔrɔ a na kuma ma se a fana bɛ se ka bila o position kelen na pour que k'a tanga sebaliya kɔlɔlɔw ma donc o de kama den ninnu an b'u don u ba disi la gileki tɛ don u kana kusi dɔrɔn de bɛ don u la ka banfulanin don u kun na ka chaussette don u la donc olu farikolo ni ba farikolo de bɛ da ɲɔgɔn na donc o b'a permettre u ka température ka régler ka ɲa parce que den minnu don le fait que u ma kɔgɔ hali u tɛ se k'u ka température régler u yɛrɛ ye n'u fari sumayara kojugu o ye kɔlɔlɔ dɔ ye ni fari kalayara kojugu o fana y'a dama kɔlɔlɔ ye donc maintenant pour que fari kana sumaya kana kalaya kojugu u bɛ da ba disi la k'u don poche kɔnɔ donc maintenant ba b'a ka fɛn bɛɛ kɛ n'u ye fo n'a sɔrɔ a bɛna birili ka baara dɔ kɛ ou bien n'a sɔrɔ a bɛna taa ɲɛgɛn na voilà donc i b'a ye ani n'a bɛna dumuni di u ma parce que chaque 2 heures de temps u kan k'u bɔ ka sɔrɔ ka dumuni d'u ma n'u ye dumuni d'u ma u b'u da u kan na après u bɛ tila k'u don poche kɔnɔ voilà donc poche donni kɔni normalement c'est 24 heures sur 24 fo n'a sɔrɔ n kɛlen bɛ ka n filɛ ka minnu fɔ nin ye tantôt bon pour que den ka don poche kɔnɔ fana critère dɔw de bɛ yen nɔ fo den k'olu dafa donc n'a yirala k'a fɔ néonati la k'a fɔ infection t'a la fosi wɛrɛ t'a la fo sebaliya in dɔrɔn de don donc là en ce moment an b'u don poche la ka baw dege u la don o cogo ɲuman na sababu bɛ se ka k'a la infection yɛrɛ y'a sababu dɔ ye baara kolo gɛlɛnw y'a sababu dɔ ye muso dɔw bɛ yen nɔ fana n'u ka wolo cayara ka tugu ɲɔgɔn kɔ donc o fana bɛ se ka kɛ a sababuya dɔ ye a sababu ka ca dɔw yɛrɛ fana bɛ na ten ka sɔrɔ nin bɛɛ fana tɛ kumakan laban min bɛ ne bolo ne bɛ weleweleda kɛ ka se denbaw bɛɛ lajɛlen ma n'u ye kɔnɔbara sɔrɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka kɔnɔbara lasago ka kɔnɔbara lakɔlɔsi ka ɲa ni kɔnɔbara lakɔlɔsila ka ɲa den ka na a nacogo la ka ɲa ni gynécologue ka dɛmɛ ye o bɛ baara nɔgɔya anw yɛrɛ fana bolo voilà donc et puis n'u ye denyɛrɛninw sɔrɔ fana u kana jigin ten dɔrɔn k'a fɔ k'u bɛ taga ni den ye so normalement den kan ka yira pédiatrie la fɛn bɛ den na o fɛn tɛ den na o ni den wolola pédiatrie kan k'a lajɛ donc ni pédiatrie y'a lajɛ n'a ni min ka kan comme ça pédiatrie b'o lawaleya et den ka suivi fana kan ka boloda voilà donc o weleweledakan de bɛ ne bolo ka se denbaw ma ka se den somɔgɔw ma n'u ye fɛn ye denyɛrɛninw na dɔrɔn u ka boli ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ. Bon, n kun bɛ école de la ni congé bilara n bɛ to ka taa maquillage formation ninnu kɛ ani kunkolo dilan ninnu voilà mun kun bɛ to k'olu formation kɛ mais alhamdulilayi n bɛ se ka dɔɔni kɛ ni n yɛrɛ o la n yɛrɛ n bɛ to ka dɔɔni sɔrɔ fɛnɛ bari ni n bɛ so yen n bɛ to k'a kɛ n sekun ye min ye n ka den bɛ kankuru la yan bi alhamdulilayi kabini an nana don min na fo ka na se bi ma an ma baasi foyi sɔrɔ bon a kuma se awɔ n jiginna 7 mois voilà bon fɛrɛ min fɛnɛ na n bɛ foli lase Tani Fatimi ma kabini an nana don min na bonya a b'an bonya a b'an fɛngɛ a bɛ explication d'a ma a y'a kɛ tan tɔ a b'a kɛ tan bon kun min na selen don disi la k'a ma se fɔlɔ k'an ka don an disi la pour que ani ba chaleur u ka don ɲɔgɔn na ko o bɛ fari d'a ma ka tila ka poids d'a ma fɛnɛ bon ne ye yɛlɛma camanba de y'a la ko tagabolo a ka fisa
alhamdulilayi an na don ni bi o tɛ kelen bari an kun bɛna don min na a sɔrɔ den a kun ka dɔgɔ kojugu mais alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada an bɛ don min na i komi bi yɛrɛ alhamdulilayi bon n ka kɔnɔmaya daminɛ de n ka bana kun ka ca mais n nana se 5 mois ninnu 6 mois ninnu na lafiya nana sinon kabini a daminɛ ka taa kɔnɔ kalo fɔlɔ ninnu na ka taa bila fo kalo 4 na n y'o bɛɛ kɛ bana na quoi mais bari n ye ego ni fɛn ninnu bɛɛ kɛ ego ninnu bɛɛ y'a yira ko basi foyi tɛ yen nɔ ko fɛnkɛ ko wala ko kɔdayɛlɛ tun tɛ na fosi mais don dɔ la de fɛ dɔrɔn a kɛra tile kelen ko de quoi ji nana bɔn don dɔ la fɛ sufɛlan fɛ an dalen 23h à 0h passé quoi bon jibɔn nalen kɛ dugu jɛra an nana dɔgɔtɔrɔso la an taara eko kɛ eko y'a yira ko ji tɛ den kɔrɔ k'an ka na ko pour que fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ko den ka bɔ k'a tɛ se ka to yen nɔ ko ji t'a kɔrɔ ayi non infection tun tɛ na hali ni n kun y'a dɔn dɔrɔn ko infection tun bɛ na dɔrɔn n tun ye n ka sage-femme wele k'a ɲɛfɔ a ɲɛna a tun bɛ fura dɔw fɔ n ɲɛna ko n k'olu ta bon ne ka kuma laban ye nin ye ne bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Tani Fatimu yɛrɛ ma a na ce a ka ladonko ɲuman na a y'an bɛrɛbɛrɛ a y'an k'an dɔ ye a y'an k'i n'a fɔ a woloden yala bi an bɛ dugawu k'a ye ala k'a mɛn a ka baara kɔrɔ ala ka si d'a ma. Donc n'u nana u bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ en général a bɛ kɛ janvier ou bien février kɔnɔ ani kɔfɛ u tila ka deuxième tour kɛ tuguni n'o ye siɲɛ 2nan ye nafaba de b'a la anw ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na parce que a wagati ninnu kɔnɔna na kalanden minnu don kalanden gansanw tɛ kalanden don déjà dɔnniya dɔ b'u la sanu ka se yan nɔ parce que o caman a bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔw de ye c'est que dɔgɔtɔrɔ diplôme de b'u bɛɛ bolo o kɔfɛ fɛnɛ u ye kalan ninnu kɛ kilasiw kɔnɔ déjà donc u bɛna ka na a pratique de kɛ pratique ye jumɛn ye c'est que ka na baara in lawaleya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na donc o sen fɛ organisation o ye c'est que fɛɛrɛ minnu bɛ sigi ɲɔgɔn kan fɛɛrɛw sigicogo bi a permettre banabaatɔ caman bɛ yen nɔ u ka baara a bɛ kɛ kɔlɔlɔ foyi tɛ sɔrɔ a la o y'a nafa fɛn fɔlɔ ye a nafa fɛn filanan dɔgɔtɔrɔ minnu n'a kalan bɛ k'olu kunna o dɔgɔtɔrɔ ninnu fɛnɛ n'u bɔra yan nɔ u ye kalan minnu kɛ kilasi kɔnɔ ani u ye kalan minnu kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso ninnu na donc o baara u bɛ taa ka t'o baaraw kɛ u taa yɔrɔ la donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ de bɛ musow ka fatuli k'olu diminuer kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na alors n'i ye jolibɔn yɛrɛ ta c'est que jolibɔn kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ o ye fatuli de ye c'est que n'i ye diɲɛ ta ka diɲɛ yɛrɛ lajɛ ka an b'a fɔ o ma ko chiffre o ye c'est que laraweliw ye minnu yira an na n'i ye muso ta muso minnu n'an b'a fɔ o ma ko muso minnu tora c'est que jigini muso kɛlɛ la donc i b'a sɔrɔ c'est que basibɔn ale de ye a kun fɔlɔfɔlɔ ye n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta Mali in fana kɔnɔna na an yɛrɛ ka jateminɛw la basibɔn fana o de ye a kun fɔlɔfɔlɔ ye donc baara in fanba bi kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ pour que basibɔn in a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na hali ni basibɔn fana kɛra pour que fɛɛrɛ minnu bɛ yen pour que basibɔn in a kana se ka kɔlɔlɔ lase ba ma donc o fɛɛrɛw bɛɛ sigilen bɛ sen kan nin wagati ninnu kɔnɔna na n'o ye joli b'an bolo an ka joli diyɔrɔ la yan nɔ ale ni dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ bɛɛ mobiliselen don pour que ala k'an kisi ni basi kɛra bɔnfɛn mun kan baara bɛ se ka teliya cogo min na. Alors welewelekan mun bɛ yen welewelekan fɔlɔ mun bɛ taa banabagatɔw fɛ yen o ye c'est que an b'u ka bila la su ani tile basibɔn ale n bɔra k'a fɔ sisan ale de bɛ muso kɛlɛ kun fɔlɔ ye n'o ye a cause fɔlɔ ye donc an bɛ wagati min na komi sisan fɛn fɔlɔ min ka kan ka kɛ o ye ka peseliw kɛ u kɛcogo la peseliw kɔnɔna na kunnafoniya dɔw bɛ di minnu bɛ se ka muso dɛmɛ minnu bɛ se ka muso yɛrɛ somɔgɔw dɛmɛ pour que ala k'an kisi ni basi kɛra bɔnfɛn ye a baara bɛ se ka teliya cogo min na o ye muso kɔnɔmanw ta ye dɔgɔtɔrɔw ta o ye c'est que ni basi bɔnna ni dɔgɔtɔrɔ fɛn o fɛn ni basi bɔnna donc mɔgɔ kelen tɛ basibɔn gérer ni basi bɔnna c'est que dɔgɔtɔrɔw bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que a ko bɛ se ka teliya parce que ni a baara sumara dɔrɔn a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye ba ma tiɲɛni bɛ se ka a bɛ se ka laban fɔ fatuli la n ka kuma laban n bɛ foli bila aw yɛrɛ ma ka foli bila formation in minnu y'a sigi sen kan
n'o ye faculté de médecine ani professeur tekete ninnu ye donc an bɛ foli bila u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma et an bɛ dugawu kɛ a baara in a ka continuer. Baarakɛ cogoya min bɛ tali kɛ muso kɔnɔmaw ani jibaatɔw furakɛli cogoyaw kan parce que an y'a décidé a semaine kɔnɔna na ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan yaasa muso saya ani den saya o kana y'an fɛ yan yɛrɛ commune kɔnɔ donc an kɔni kɛlen ka labɛn bɛɛ sabati min joliko ta fanfɛla ye min furako ta fanfɛla ye ani min an yɛrɛ ka bila ye c'est à dire an ka disponibilité à chaque fois ni cas dɔ bɛ yen nɔ pour que a bɛ se ka a prise en charge bɛ se ka kɛ joona cogoya min na ala an kɛlen k'olu de o fɛɛrɛw de sigi sen kan bon dɔgɔkun in daminɛ ni sisan cɛ tile 3 in kɔnɔna na an ye césarienne de caman kɛ c'est à dire muso lasirilen minnu bɛ na n'u ka jiginni bɛ gɛlɛya walima minnu a dɔnnen don k'a bɛ jiginni waati cɛ k'a fɔ k'u bɛ opérer an y'olu de caman furakɛ parce que i b'a sɔrɔ o musomansinaw jiginni bɛ gɛlɛya o ma an yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ kɔnɔbara ma se donc an bɛ labɛnw sabati ka opérer yanni tin yɛrɛ ka daminɛ an y'olu caman kɛ wa minnu fana ni tin daminɛna ni tin gɛlɛyara u bɛ se ka bɔ quartier kɔnɔnaw la ka na walima CSCOM minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso fitinin minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ se k'u bila ka na ko tin gɛlɛyara ni tin gɛlɛyara an bɛ opéreli kɛ yanni kasara kɔlɔlɔ ka se den yɛrɛ ma walima ka se ba ma an y'o de caman kɛ wa muso dɔw fana bɛ yen nɔ minnu jiginna jibaatɔ ni basi cayara u kan an y'o ka dɔw fana sɔrɔ nka ala barika la a bɛɛ sera ka furakɛ a sinni ma to a la welewelekan min bɛ ne bolo ka sin population ma o ye min ye u ka dɔgɔtɔrɔso fréquenter musow ka taa peseli kɛ yaasa a bɛ dɔn cogoya min na k'a fɔ nin musomansina a ka jiginni bɛ gɛlɛya yaasa tin kana daminɛ walima ni bana bɛ min na kɔnɔmaya kɔnɔna na u ka bana ka sidɔn a ka furakɛ a kana kɛ kɔlɔlɔ y'a yɛrɛ ma walima a den ma bon min kɛnɛya tigilamɔgɔw ka côté an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan parce que population min b'an bolo an ka se ka a servi parce que an bɛ yan olu de kama donc école minnu fana bɛ na an fɛ yan nɔ an ka hakili t'o la parce que continuum de soins don continuum de soins tɛ écoledenw b'an fɛ yan parce que tant que an m'olu dege baara la ka ɲɛ olu de y'an ka siniɲɛsigiw ye tant que an m'u dege baara la ka ɲɛ an yɛrɛ bɛ tila ka kɛ banabaatɔ ye ka segin u ma tuguni donc an k'u former ka ɲɛ komi continuum de soins na an bɛ k'u former cogoya min na an ka continuer n'o kelen ye k'u former ka ɲɛ yaasa sini ma sini u ka se ka degun belebele ta ka bɔ an ka population kan kumakan laban n b'aw yɛrɛ fo n b'aw fo aw ka cɛsiri la parce que aw fana a ye kumada d'an ma pour que an bɛ se ka an ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogoya min na tɛ tɛmɛ o kan juste ta complémentarité dɔrɔn ye banque de sang bɛ yan nɔ c'est ouvert tous les jours à tous les moments 24 heures sur 24 heures Génico plus précisément comment bɛ si semaine de la continuum na Génico mago mana jɔ sang na à tout moment la banque de sang est disponible ka sang livrer sans problème condition dɔrɔn i ni bon bɛ na en plus du donneur hali ni donneur ma sɔrɔ maa min bolo ni sang bɛ yen nɔ an b'a d'i ma problème foyi t'o la bon maintenant welewele min ye dɔrɔn toujours mɔgɔw u kana dɔn kɛ bana b'i la bana t'i la n'i bɛ se ka dɔn kɛ i kana dɔn kɛ pour que i ka se ka mɔgɔ wɛrɛ ni sauver condition o ye mun ye dɔrɔn puisque an y'a fɔ chef y'a fɔ cogoya min na don dɔw b'an yɛrɛ bolo an bɛ dɔnni san kɛ organiser collecte caman bɛ kɛ ni collecte kɛra o san bɛ garder ka bila bon mɔgɔ minnu bɛ yen ko mɔgɔ t'u bolo a b'olu servir o dɔrɔn de don bon an bɛ weleweleda bila an baaraɲɔgɔn bɛɛ ma unité fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko banque de sang b'a la de temps en temps u ka to ka organisation kɛ pour le collecte a banna
Bon, an kɛlen ka labɛn caman sabatiya kama o ye ka taa taara pɔsiw ɲini ka na bila pour que ni mɔgɔw mako sera joliw ma u ka se k'a sɔrɔ a temps ani joli sɛgɛsɛgɛli ɲuman. Don de san kan an ka joli sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ k'a la an b'a fɔ min ma ko BV n'o bɛ syphilis n'o ye kilisi jalalabana ye o bɛ k'a la, groupage bɛ k'a la, hépatite bɛ k'a la ani VIH an b'olu de kɛ san na. Bon, a taabolo ka ɲi alhamdulilayi an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la pour le moment. Bon, welewelekan bɛ ne bolo ka di banabaatɔw ma o ye mɔgɔw kana to f'u mako ka se joli ma ka sɔrɔ ka na joli di. Anw bɛ joli di yan kuma bɛɛ an y'a organiser an ma organiser bange san bɛ yan nɔ joli di bɛ se ka kɛ don o don mɔgɔw kana joli di. Kɛnɛya mun ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye an bɛɛ bɛ se ka joli di comme les autres.